لبيك اللهم لبيك. Agence Dunia Travers Service ako abibu ne masegi folike ka nyesi aka sango hiji deumo aw munu yedana ya takadaka aw ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara hera la ka segi hera la dumunun kay berebereli kay nam mogo be dien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to man no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyamogo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamogo la ka mogo berebere ka koto mogo tala mogo te mindo ka nyeira mogo la anyo barade soro dunya la mukele kono akoka aw bela jele la dunya silame munu me mali kono ani munu zigiro beno do dien jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe on damne nakaba op mana aw munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono agence dunuya akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke jugo nyuma kala on bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya aw ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma ubi tobe ka bla aw ka bolo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jole olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bolo kuma do o ka busa ne de singa di agence Dunia Travel Service jenwan kele mimbe aw ka hiji ni aw ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw be kuna foni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station soma yafula kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. innal hamda زهورهم دايما منجدد ambade te duma kanubaw ample domine ko bibina bela jile sigle kudo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkeo ke ka tewuli fonga benefunji kala o bana ta butigi la doro ika foko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima a jasmine no mandie simple o fana be yino tever rasul ibe jafengo fe nyini tela a bela jile be ka nyan zora konona na anga na nyan nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul a be forogo chenyi ngono ninga seba sambala la ko rasul a forogo sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugo fe fe na o jabe o forogo ga ni mago be a benefunji la maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka foga tabla jasmine na ana simple tever rasul a jezene do jamana infantan nani bela jilela ni watina grossisi fɛn fɛn bɛ sugu bala ni sera o ma n'anga quartier kɔnɔ ani sugu wɛrɛw la i bɛ tever rasul sɔrɔ ni mago b'a camion va sandala i bɛ wuli ka se ngolon na i ko makɔrɔ carré kɔnɔna na walima i bɛ nɛgɛjuru bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 a mbalimake i bɛ ka fɛn o fɛn fɔ tever rasul la ni nin bɛɛ b'a la ayi ne tɛ ɲininkali kɛ tuguni ne bɛ wuli ka taa san tever rasul ka sanu wa a ka di 100% naturel o kumana an bɛɛ k'a min dugutigi ni wari dafara e passe da kan ka sira di ne ma sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda
Ayaw gardige chifle awo atuma sera Star FM sorobunda ka spécial promo Noël anaka spécial promo fin d'année olu de tuma sera Bamako ani Sikasso aw kana communiquer tout no bi fe ka usendo anga ni jeuna aka no aw bi jazz 460 jazz 2 jazz kori aw ka telefonu na ni drame keme ni mugandoroni aw gardige bi siga faraki wa aw ka sorota dogomani o ye sifawari wa mugandi e madon ukadi aw kana communiquer wala saka wa mugan chaman soro aye jeke kachaya au bisika tiketa futike mwa akano jazz 460 jazz 2 jazz au de kori au ka telefonuna Star FM soromboda ka spécial promo Noël ali tiraji beke décembre kaluk de mwa ani nani Noël yere d'accord lanina wa spécial fin d'année au beke décembre kaluk le 10 saba ani kili aye je chaman ke au kana fulu chaman soro kasika au ka fête de fin d'année ou diabo hafina jigna au bilili ka tiraji minun ke kile kono Star FM sorobundala ulu be to sena ni o kodiye jazz 460 jazz 1 jazz o son hydrome bioroi Star FM sorobunda ni na litera tari Bismillah anga jamukan keneka données personnelles on en parle ni kuna fon tilmay mun bora APDP mo yoro ko ka da chakedaw kluka jamana chakedaw bararo privé inafo banque microfinance hôpital laboratoire de santé agence de communication presse écriture presse audiovisuelle minu boulangerie supermarché hôtel bar restaurant école publique école privée avocat notaire ici pharmacie société de vente de véhicules jamana chakeda fefe baraken aramaden tokola kunafuni malikono ko courrier bina se awma ka ou invité akona ko traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier sera awma obse ka wuli ka se APDP la akwa traitement ñoko fe awba cartographie ka don akwa formulaire du rempli au formulaire rempli ko fa ka musaka joli sara o bela jeleme do kluka APDP la wala sa akwa kunafuni ya soro ni courrier nununa obse ka nega juruci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ñefolika kawye ka blasra Tinga an ye dɛmɛ caman kɛ nka an b'an profiter yan k'a fɔ e Kassim yɛrɛ ɲɛna k'a fɔ baɲumankɛ tɔn mɔgɔw ye an ka da yɛlɛlen don hali bi an ma ambulance sɔngɔ an ma a koron k'a fara ɲɔgɔn kan ni mɔgɔ min bɛ se ka an dɛmɛ numéro bɛ ni i bɛ se k'an dɛmɛ hali ambulance la ka ambulance d'an ma a bɛ se ka na hali n'a ye Kassim ka yɔrɔ la yan an bɛ n'a minɛ yan numéro min bɛ yen n'an kɛlen don k'o bila ambulance dɛmɛ kama o de ye 77 37 21 42 77 37 21 42 Kassim n'a ye mɔgɔ sɔrɔ min bɛ se k'an dɛmɛ n'Ala sɔnna ma o bɛ diya an ye an yɛrɛ n'a lase mais an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 10 wolofila 36 75 ngo 98 10 wolofila 36 45. An filɛbaw ani an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye araba ye décembre kalo tile 18 san 2024 nin ye an ka kunnafoniw kɛnɛ sigitɔ ye kɛnɛya ale baara belebele min bɛ n'a bɛ fɔ a ma états généraux maa 500 ka bɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan olu bɛɛ lajɛlen bɛ CICB la nin waati in na baaraw daminɛna kunungo premier ministre min ye Abdoulaye Mayiga ye ale ka yamaruyaw kɔnɔna na
ba fila bɛ ka u ka dɔgɔtɔrɔso ale ye minɛnw sɔrɔ minɛn minnu n'o bɛna ɲin furakɛ kɛ procureur min bɛ cour suprême kunna a ko dunko juguya ni yuruku ŋanamu miliyari 84 ma ko don nataw la a kiiri a bɛna sigi yaasa a maaw olu k'u ta a n'u bila dɔn kuuri ni kucala cɛ halisa bingalikɛlaw b'u sɔn min ye wolomasiri tabaw ye olu bɛ ka dɔ fara u ka wulikajɔ ka jamana ale Mopti yanfan Segu yanfan fanfɛlaw la ka taa se kɔrɔnfɛya fana ma min ye duguta mobiliw ye Gao ale ni Ansongo cɛ olu kɔni ye u jɔ fɔlɔ sabula ni waati na bingali bɛ ka juguya ka taa fɛ Kayi ka se ka sirabanga kasara o tanga maaw tangaw ma min ye chauffeur ye ale ni mobili bolilaw olu bɛ kalanna siraba yɛrɛ sariyaw ye mun ye u bɛ se k'o dɔn cogo min Joliba tele k'a bɔra datuguli kundala jana k'a kɛ kalo 6 ye Aki ale ye o sɛbɛnw ci u ma Hɛrɛma kɔnɔkaw fɛ yen n'o ye Kati ye polisiw olu sera ka u bolo da Bamanciwale denmisɛnninw ka minnu kun kɛlen don ka fiɲɛ tigɛ bɛɛ lajɛlen na Katikaw fɛ yen kibaruya minnu sɔrɔla o la an na olu ni an ka kibaruya tɔw bɛɛ lajɛlen da aw tulo kan. Amara ini sɔgɔma ko ni nahɔn ye a barika kɔ kunna jate nafa fosi ɲɛ o la ye n bɛ tilen k'a fɔ aw ɲɛna n ko ni maa min bolila sanji ɲɛ o dɔgɔyɔrɔ tɛ se ka kɛ baji ye Ala ye torimasakɔrɔ a cɛ juguya kan t'a la juguna t'a la nka n'i bolo d'a ka kunba o kunba i bɛ taa sɔrɔ a sumalen don Amara an k'an ka maaya kɛ nɔn si ta ye n'an sera fan min an k'o fari da k'an kɔfila jateminɛ k'a dɔn an bɛ ka taa yɔrɔ min diɲɛ ye yɛlɛma yɛlɛma de ye diɲɛ ye falen falen de ye waati bɛ ne a minɛ cogo a n'a faamu cogo a n'a ɲɛmaaw ka ko taabolo maaw kan ka to ka u hakili to o la n y'a f'i ɲɛna n ko ISC ale bɔra CEDEAO la a ko nɔgɔnin fɛ kari tɛmɛnen an ye laseli kɛ ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye u bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min Amara ISC jamana 3 taabolo 3 kuntilenna 3 ɲɛmɔgɔ 3 drapeau 3 nka duguden 1 a fɔ mun na n'i ye Niger ta ni ko n'a kɔrɔ tɛ maa min bɛ bɔ Gao ka taa don Niger kɔnɔna na n'i donna Ɲame Amara a bɛ k'i ɲɛna ko halisa i bɛ Gao n'i ye Burkina ta n'i bɔra Sikaso ka se Bobo Julaso a bɛ k'e ɲɛna ko halisa k'i bɛ Sikaso n'i ye sira fan wɛrɛ ta an ka taa fɔ Asani Konew ka dugu fan fɛ n'o ye Benena ye n'i yɛrɛ min farati i bɛ yɛrɛ ɲininka n'a sɔrɔ i bɛ Mali la n'i bɛ Burkina Amara jamana 3 in u taabolo u kɛcogo u ka laɲiniw u y'a faamu k'a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ kelen ye ka baara kɛ o de la u ko k'u bɛ IES sigi Asimi Goita ale y'i miiri k'a fɔ ko Mali a fancɛla fanga yɛlɛma min kɛra hukumu kɔnɔna na n'aw y'a fɔ o ma nanzarakan na ko rectification k'a daminɛ san 2021 na a yɛrɛ ko jɔn ko Ala an kelen tɛ se ka nin ko in kɛ miirinaba min bɛ anw na n'anw k'an bɛ nin kɛ an kelen tɛ se Amara o de la kuma caman n b'a fɔ n ko Mali ko ye Ala ko ye Burkinakaw fangandaraki nana kɛ olu fɛ yen Damiba nana an fɛ yan a nana ka na fɛla fɔ Asimi ye jɔn ko Ala maa minnu bɛ maa dɔn u y'a fɔ ko nin t'an ko kɛ ɲɔgɔn ye Amara an y'an to o la fanga tilara ka taa an daraki Damiba la ale min ko fɛn min ka di maa ye
ko tigi de b'i jija a kan a m'o de fɔ ale m'i jija a kan o y'a minɛ ale la min ye Nangama ye Burama ale ye fanga ta ale ko Asimi senda yɔrɔ ye fɛn o fɛn ye ale n'o ladege yani furancɛla fanga ka ban Burukinakaw fɛ yen a t'a dɔn a bɛ wolo min na dɛ ale na o sira ta Amara ɲ'an t'o la san 2020 ani saba bɛ taa fori waati min ka taa se waati dɔ ma an y'a ye k'a fɔ Nizɛrikaw fana fɛ yen ala ko ni maa ko tɛ kelen dɔ bɔra ye ko Cani san 20 sécurité présidentielle du service de renseignement ɲɛmaa général Abdramane Cani ale ko Asimi ninnu mɛnna munumunu salo la o k'u bɛ sa yɔrɔ o yɔrɔ ale yɛrɛ bɛ toli ye bamananw ko kolon wasara an ye ɲɔgɔn minɛ septembre kalo tile 16 an ye Liptako groupement sigi sen kan yaasa kun fɔlɔ la an k'an yɛrɛ lakana an k'an yɛrɛ minɛ an ka wolomasiri tabaw ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'i ye maa gosi Burukina ka don Mali kɔnɔ a ka bila i kunna ka fɔ k'i b'a jamana kelen de kɔnɔ n'i y'a ta Niger ka don yan olu fana bɛ se ka na i nɔfɛ ni n k'i ma n ko jamana kelen don jamanaden ninnu bɛɛ lajɛlen kunna kan kun ye nin ye yanni jamanakuntigi ka ɲɔgɔn sɔrɔ o de la IES a ɲɛmaw n'o ye sɔrɔdasi 3 in ye u yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ an bɛ ko o ko la an k'an sinsin jamanadenw kan an ka tugu olu kɔ olu ka kɛ an sinsinnan ye yaasa an bɛ se ka jɔ ka ɲɛ cogo min n'olu ko sira min an ka o lamɛn an ka baara kɛ n'o ye n'o tɛ dɔ kɛra ten Amara IES sigikun filɛ IES laɲiniba fɔlɔ o ye an ka ɲɔgɔn minɛ an ka ɲɔgɔn lakana an ka wolomasiri tɛbaw ka jɛrɛ ka kɛ kelen ye ka se ka fɛn da an ma min b'an kisi jugu ale tɔɔrɔ ma baara ninnu nana kɛ ten u nana ka na labɛnw kɛ dɔɔni dɔɔni u y'a ye k'a fɔ n'olu ko k'u b'u sigi k'u sen fila da u bolo kan CEDEAO maaw olu na wulu nɔfɛ san kalo 12 ne ko aw ka élection ye don jumɛn ye dɛ Asimi an bɛ taa kalata la don jumɛn ne kun bɛnna fɛn dɔ ka charge dɔ kɔnɔna na o k'o bɛ cogo di Ibrahim ko san kelen Cani u ko k'i ɲɛ b'a la dɛ an k'an senbɔ ninnu sen na n'an m'an senbɔ ninnu sen na anw bɛ laɲini min na a tɛ se ka sigi sen kan Amara depuis maaw b'a miiri tulonkɛ ye fo a nana kɛ sɛbɛ ye CEDEAO a ka lajɛ tɛmɛnen n'o kɛra Abujakaw fɛ yen olu yɛrɛ y'a jira k'a fɔ k'u jɛra n'a ye cɛncɛnfuga jamana 3 in Mali Burukina Niger k'u bɛ se k'u senbɔ olu sen na ka kɛ n'olu yɛrɛ ka sariyakisɛ 91 ye n'o ye CEDEAO sigikan ye o bɛ bɛn janvier kalo tile 29 ma san 2025 k'olu jɛra IES jamanaw kɔ k'u bɛ se ka taa nka Amara yan CEDEAO ye hakilimaya kɛ IES fana kɔnna ka ko caman faamu IES kɔnna k'a jira k'a fɔ maa bɛ bɔ CEDEAO kɔnɔ n'i bɛna baara la yan n'i bɛna na ko o ko kɛ yan i b'i ka so visa ko kuma tɛ a la o de la Abuja ɲɔgɔn ye senfɛ ka kɔ o yɛrɛ ɲɛ kɔnɔwarikaw ka minisiri min bɛ u ka jagoko kunna a ko ayi dɛ olu ni Mali olu ye jagokɛlaw de ye olu ni Mali olu jagokɛ ɲɔgɔn de ye sanni feere ni baara min kan ka kɛ hali ni CEDEAO ye muru ta ka Mali fara ka bɔ a la pewu olu ti Mali bila dɛ t'u la limana t'u la dɔnbaya t'u la maa mun b'u ka waleyaw ɲɛnabɔ kuma min u b'u ɲɛsin o tigi de ma e de bɛ fili kuma caman ko ouais je suis avec le pouvoir i ni pouvoir ti ɲɔgɔn fɛ dɛ i b'i ka baara la pouvoir b'a ka baara la i ma u ma i yɛrɛ k'i cɛsiri i ka jɛlenya ni tilennenya waleya ta ka ɲɛsin u ma jamanadenw ka nafa bɛ min na i k'o baara kɛ k'a jɛ de kunfɛ ko non avec n ka cɛ tu n'es avec personne don min na n'aw filila ɲɔgɔn ka tiɲɛ ma i b'a dɔn o don de
ko toi tu n'étais avec personne. Ala minɛ i k'i ka baara kɛ i diinɛ ni ŋaniya la. Amara CEDEAO ale fana ko sa ko tiɲɛ don an bɛna an bolo bɔ ɲɔgɔn bolo nka an bɛ kalo 6 di ni sommet min yan'o cɛ jɛkulu na sigi anw ni AES ɲɛmaaw na kuma ɲɔgɔn fɛ an na hakililaw yira ɲɔgɔn na an bɛ se ka mun ni mun kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ baara ta nasira la politiki ta nasira la ɲɔgɔn faamu ta nasira la jamanadenw ka hakɛ ta nasira la. Amara nin yɔrɔ de la ne jiginna dɔɔni AES maaw la. N'i bɔra tɔn na n'i jɛra n'a ye k'i ka kuntilen n'a ye wulikajɔ min ye o bɛ ka sabati sɛbɛnw ɲini labɛnw kɛ i k'i ka jamanadenw aw minnu bɛ a jɛkulu kɔnɔna na a k'aw tɔgɔla papiyew sigi sen kan a ka kɔn ka baara kɛ yanni a kana ta maaw ka dabada ma. Nka bi a yera k'a fɔ ko min ye CEDEAO ɲɛmaaw ye olu ŋaniya kɛra Abuzakaw fɛ yen jɔn ko ala jamana wulila k'u jɔ k'a yira k'a fɔ min bɛ maa dɔw kɔnɔ a tɛ se ka kɛ ten. Bɛɛ lajɛlen bɛnna min kan CEDEAO la Amara n'o y'a dugu a jamanakuntigiw yɛrɛ sinsinna min kan k'u ye fili min kɛ ka tɛmɛ fukɔrɔlen n'o ye ka ɲinɛ jamanadenw kɔ k'u k'a lajɛ koyi u k'u hakili to o yɔrɔ in na dɛ. Ɲɛma maa dɔ de y'i sigi ko nin jamana bɛɛ lajɛlen i b'a kalama ko mɔgɔw bɛ ɲinɛ min kɔ faama ninnu yɛrɛ fana denw n'u musow n'u fɛnw furulen don ɲɔgɔn ma a ɲaaminen don dɛ an tɛna an da don o la bi o t'an ka bi kuma ye n'o tɛ n'i y'o fana ɲɛfɔ e ni ne an b'an ka kɛlɛ dabila o. Amara olu sɔnna k'a faamuya k'a fɔ an k'an sigi an ka hakili jagabɔ an ka jamanadenw bila ko bɛɛ ɲɛ nin ko in na an kana an ta an dusu fɛ an ka baara kɛ ni hakili ye. Sɔrɔdasi minnu bɛ fanga la AES la u ye bɔfan dɔ di an ma an k'an poro o kan dɛ u ko k'u tɛ se jamanaden ma u ko ko maa o maa bɛ baara kɛ u ye mɔbilikow dan tigɛ u ye taa ni ka seginw dan tigɛ u y'u ka kuma bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ u ka labɛn min b'u bolo u y'o fɔ wa u y'u bolo jan an k'o bolo in minɛ an kana ban bolo in na dɛ bi anw de bɛ yan sini maa wɛrɛw bɛ yan foyi t'a yira ko ninnu tɛ segin ka na CEDEAO kɔnɔ don nataw la walima waati nataw la diɲɛ ye yɛlɛma yɛlɛma de ye. AES Mali Burkina Niger olu ka jɛkulu in u y'a yira k'a fɔ kun min na olu ka dimi kun munna u tɛna na segin u kɔ tuguni. Amara olu tun ye CEDEAO kɛ u jigi de ye olu tun ye CEDEAO kɛ u ka lafiya yɔrɔ de ye olu tun ka danaya ba de bɛ CEDEAO kan nka u nana ye k'a fɔ CEDEAO ma jɔ a jɔyɔrɔ la olu ka dugudenw ye degun sɔrɔ u ka jamanaw ye degun sɔrɔ yanni CEDEAO ale ka wuli k'olu dɛmɛ o CEDEAO taara kɛ jamana wɛrɛw ka boloba baarakɛla ye ka ɲinɛ dugudenw minnu yɛrɛ y'u sigikun ye olu ka hakɛw sinsinni kɔ jamana ninnu kɔnɔna na. CEDEAO min ni cɛncɛnfuga jamanaw kun ka danaya b'a kan olu y'a ye k'a fɔ olu ka laɲiniba n'o ye bamanciwale ni jugawale kɛlɛli ye CEDEAO ma se ka na ni fɛɛrɛ fosi ye fo a nana to olu ka jamanaw kɔni bɛ namugula suguya la ɲɛmaaw bolo u ka namugula suguya la jamana wɛrɛw bolo min ye ni jugawale ni bamanciwale kɛbaaw ye jugu ni ɲin tɛ se ka dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na olu yɛrɛ y'a ye k'a fɔ n'anw tora nin taabolo in na ninnu tɛna na anw dɛmɛ an ka AES sigi yaasa an k'an yɛrɛ tanga an ka k'an yɛrɛ fɛ an ka jamanadenw ka laɲini kɛrɛnkɛrɛnnenw ye min ye an k'an ɲɛsin o ma farafinna bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jɛ cogo min na ka an faamu k'a dɔn k'a fɔ k'an y'an sinsin u taabolow kan. Yɛrɛma hɔrɔnya o kuma bɛ a la sabula nin waati laban ninnu na an ye mun lakɔlɔsi o ye k'a fɔ jamana ninnu u caman kɔnɔna na jamanadenw u y'a yira ko dɔ kɛra baara ɲɔgɔnya CEDEAO kɔnɔna na u y'a ye a nafaw yera nka CEDEAO Amara a kɛra jamanakuntigiw ka CEDEAO ye jamanadenw niyɔrɔ foyi tɛ a la. Sɔrɔdasi ninnu u y'o faamu u ko olu tɛna na se k'u sigi k'u ye jamana ɲɛmɔgɔ ye n'u tɛ jamanadenw kuntilenna lajɛ wa nin de kɛra u bɔkun ye CEDEAO la. AES min fana sigira tiɲɛ don dɛ degun bɛ yen majɛw bɛ yen filiw bɛ yen nka jamanadenw ɲɛ bɛ min na min tun bɛ dogo u la fɔlɔ fɛn minnu tun tɛ ɲɛfɔ u ye u y'a caman faamu nin waati in na
taa fanw yera na fanw yera ŋaniyaw yera dugudenw yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ u bɛ ka magwa min kɛ nin waati in na n'a b'a fɔ ma résilience nafa bɛ nana ye a la nka hali n'a sɔrɔ a bɛ tɛ bin bi baara minnu bɛ sen na o b'a yira ko sini bɛ jamana ninnu ye sinikɛnɛ bɛ u ye amara biɲɛ kurabɔ tɛ taa wɔyɔ kɔ dɛ bi jamana ninnu kɔnɔna na maa si tɛ se k'a fɔ ko a bɛɛ ka ɲi maa si tɛ se k'a fɔ ko jamanadenw lafiyalen nka u jɛra n'a ye k'a fɔ an ka nin degun kun an ka nin gɛlɛya in kun an ka sɔn ɲɛmaa minnu b'an kunna an k'u kun e m'a ye a jamana ɲɛmaa fɛn fɛn bɛ bɔ san kalo 12 u ka kumaw kɔnɔna na u b'u sinsin min kan o ye an bɛ hakɛto ɲini kɛ jamanadenw fɛ olu minnu bɛ ka muɲu kun olu minnu bɛ ka degun kun yaasa min ye laɲini ye o bɛ se ka sabati cogo min a misali surun ngulaminakaw fɛ yen général d'armée Assimi a ye sinsin o kan Mali Burkina Niger u bɔli AES la nafa b'a la kɔlɔlɔ b'a la degun bɛ a la majɛw bɛ a la filiw bɛ a la min ye a ko kɛcogo ɲumanba o kan min ka di maaw ye a bɛ se k'o sira sɔrɔ cogo min o ye bɛɛ ka wuli k'i jɔ k'i cɛsiri ka baara kɛ ka kɛ ni laɲini ninnu ye min ye AES sigili ye sen kan a laɲini fɔlɔ o ye ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sɔrɔ bamancawale ni jugawale kɛbaaw la yiriwali o ka don o ko la diɲɛ seleke naani k'a dɔn k'a fɔ taabolo wɛrɛ bɛ yen baarakɛcogo wɛrɛ bɛ yen fɛɛrɛ wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ se ka kɛ ka jamanadenw ka hakilina sɔrɔ k'a sigi sen kan k'u lataa ɲɛ yaasa u bɛ se ka lafiya cogo min amara n y'a f'i ye cogo min n'i ko a ka di a fɔ a ka go ekɔliden minnu bɛ yen kalanfa minnu bɛ yen maa minnu bɛ diɲɛ fɛ maa minnu bɛ CEDEAO jamanaw la ni ko taara k'a fɔ ko u bɛna n'a yɛlɛma olu dɔw bɛna na degun sɔrɔ munna e ye ekɔliden ye bourse min dir'e ma CEDEAO de tɔgɔ b'a kan o de fɔra e ye k'e ka taa kalan kɛ o dɔw n'olu kumaw ma ɲɛfɔ fɔlɔ e bɛ degun sɔrɔ dɛ e bɛ jɔyɔrɔ dɔ la o jɔyɔrɔ in a dira e ma ko parce que ko an tun bɛ CEDEAO lisi kan anw tɛ CEDEAO la o fana bɛna na jɔ dɛ nin hakɛ in dira e ma i ka baara kɛ n'a ye ni musaka in ni nafoloba in a taara CEDEAO ka nin jɛkulu projet in ni hukumu kɔnɔna na olu fana amara olu bɛna na kɛ degun ye nka taalen ɲɛfɛ a bɛ wolo hɛrɛ min na an ka o de jate minɛ sabula maa bɛ fili nka n tɛ segin kɔ o de ka jugu donc bi anw b'a fɛ ka nin ɲɛfɔ maaw ye CEDEAO ni AES u bɛna na se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ CEDEAO ni AES u tɛ taa ka taa ka ɲɔgɔn dan CEDEAO ni AES u bɛɛ lajɛlen ye jamana caman ye nka min ye fasoden kelenw de b'u bɛɛ bolo sabula n'i taara Nigeria i bɛ Mali ambassade sɔrɔ yen i bɛ Niger ambassade sɔrɔ Mali la yan n'i taara Burkina i bɛ taa sɔrɔ Afrique du Sud ta bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ Angola ta bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ jamana wɛrɛw ta bɛ yen ninnu bɛɛ lajɛlen ye farafinna jamanaw de ye an bɛɛ bɛ wele diɲɛ kɔnɔ ko farafinnakaw an k'an cɛsiri an k'an jija fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔ ni kuntilenna ko min bɛ yen yaasa an bɛ se ka yiriwa ka diɲɛ banbalen bolo balanbalanen bolo balanen bɔ an kan na an ka nafasɔrɔ siraw ka se ka k'an yɛrɛ ta ye an ka yiriwali siraw ta an ka se k'an cɛsiri an ka o sira ta nin ko in senfɛ ɲɛmaa ɲuman kɔma ɲuman ko don dɛ n'o tɛ anw ka jamana yɛrɛ kɔnɔ yan mɔgɔw ko ko gouvernement k'a bɛɛ kɛ fɛn bɛɛ lajɛlen hali ni dɔw bɛ n'u nun fiyɛ gouvernement de y'a to ni mura ye ne minɛ amara an ka to k'an jija an ka to k'an mago don an yɛrɛ la an ka to ka k'an yɛrɛ ye an ka k'an yɛrɛ fɛ an ka k'an faso fɛ amara ne bɛ denmisɛnnin dɔw ye bi Mali drapeau sirilen d'u la u contannen don n b'a fɛ u k'a dɔn a kɔrɔ ye min ye u kana da nisɔndiya in dɔrɔn ma u k'a ɲini k'a dɔn mun don hymne national ye mun ye faso kanunu ye mun ye fasodenɲɔgɔnya ye mun ye faso bɛ se ka baara jumɛn k'i ye e yɛrɛ bɛ se ka mun kɛ i yɛrɛ ye an ka denmisɛnw wele ka taa tiɲɛ baara tilennenya ni laadiriya la ɲɛmaaw u k'u jɔ u ɲɛmaa jɔyɔrɔ la sariya a ka tile bɛɛ lajɛlen ye n yɛrɛ bɛ sariya tigɛlaw fo amara n ye kuma dɔw mɛn u da tile 2 in na u bɛ ka n hakili sigi baarakɛla caman bɛ Mali kɔnɔ nin waati in na u ko ko fɔlɔ degun dɔw tun b'u kan u kun tɛ se ka ko dɔ kɛ kunun ko i ye Bamako DNCC ɲɛmaa ka kuma mɛn k'a kun tɛ kulu la ka don pâtisseries kɔnɔ ka t'u jate minɛ ko n'i y'o kɛ kɔni o den kɔni n'i ma farati e bɛ bɔ i jɔyɔrɔ la ko nka ko bi u kun kɔrɔtalen bɛ don ka taa ka baara kɛ maa si tɛ ka u tɔɔrɔ
n'o taara ɲɛfɛ k'o sinsin olu fana k'o baara kɛ tilennenya ni danaya la ma taa bin maa kan Amara a ka ca Ala fɛ an bɛ laɲini minnu ɲini na u bɛ sabati bɛɛ k'i cɛsiri bɛɛ k'i jija an bɛ ka taa ko min na a man nɔgɔ nka a bɛ se ka kɛ an bɛ ka taa laɲini min nɔfɛ ko tɛ ko komi ji min nka n'an y'an jija a bɛ se ka nɔgɔya n'o bɛɛ lajɛlen ye an bɛ ka taa min na an k'an jija a da kana to anw maliyɛnw na an ka ɲɛmaaw ye sira mun ta danaya minnu dalen d'u kan an k'an jija anw fana ka kɛ jamanaden ɲɛnamaw ye ka se k'a ko timɛ sɔgɔmada in na nin fana ti kado ye dɛ an na tɔgɔ wɛrɛ ɲini nin na sa dɛ mɔntɔgɔla tɛ nin ye sɔgɔmada in na mɔntɔgɔla ye komi n ye denmisɛnnin dɔw ye sisan ko kado ka farin ko kado bɛ ka taa sira min fɛ k'olu yɛrɛ bɛ ka sira kado ɲɛ n maa bɛ fili ka da i kɔnɔna tiɲɛ de kan i tɛ min dɔn i t'o dɔn dɛ nka i bɛ min dɔn o kɛ ka faso jɔ Amara ni maa k'i ma k'i t'i faso fɛ a k'a to i fana k'a fɔ k'i b'i faso fɛ ale bɛ faso fɛ cogo min a k'o lawaleya i fana k'i ta lawaleya o de ɲɔgɔn tɛ n'o tɛ ɲɔgɔn jalaki ɲɔgɔn tɔgɔcɛn ɲɔgɔn laburuja ye nkalontigɛ ka da ɲɔgɔn na a tɛ foyi ɲɛ tile fila in na an ɲɛ bɛ fɛn dɔ la Amara an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ u k'a ko kɛ ni hakilisigi ye maa dɔw wulilen don ko gouvernement kura bɛna sigi gouvernement d'union k'u bɛ ɲɔgɔn ye la ko la an b'a fɔ ɲɛmaaw ye u k'u ka baara kɛ dɔw y'u place bila Amara ko ambassadeur ya place lankolon dɔw bɛ yen k'olu bɛna n'o nɔfɛ u k'u ka baara kɛ dɔw wulilen don k'u jɔ ko directeur dɔw bɛ yen k'olu bɛ taa retraite la an b'a fɔ ɲɛmaaw ye u ka maa ɲɛnamaw ɲini u ka kɛ ambassadeur ye maa minnu b'a baara ɲɛdɔn maa minnu b'a labaara a ko kɛ ka ɲɛ u k'olu ɲini jɔyɔrɔ minnu bɛ Amara u k'u hakili to u yɛrɛ la a ka di maaw ma u ni jamanadenw tɛ fɔɲɔgɔn ɲɔgɔn sɔrɔ mun na u bɛ jɔyɔrɔ di maaw ma a tigi ka jateminɛ a b'a baara kɛ wa a ka baara don wa a bɛ se k'a kɛ wa e ye école karamɔgɔ ye ambassadeur ba dɔ dayɛlɛlen don e bɛ ka wuli ka jɔ k'o nɔfɛ e ye kunnafonidila ye e y'i ka baara bɛɛ bila ko fo k'e ka dugu dɔ ambassadeur ba ye e ye nin ye ko fo min ye jɔyɔrɔba dɔ ye ka di e ma directeur dɔw bɛ yen olu bɛ taa retraite la baarakɛla dɔw olu Amara nin ko de bɛ sen na Bamakɔ kɔnɔ bi transition mɔgɔ baara b'aw bolo dɛ Ala k'aw dɛmɛ Ala k'aw sɔn hakili ɲuman na n'o tɛ nin fiɲɛ de wulilen don Amara an ti décembre la wa fɛn fɛn kan ka taa retraite la dɔw y'o bɛɛ sɛbɛn ambassadeur poste fɛn fɛn bɛ n'o labilalen don dɔw y'o bɛɛ sɛbɛn directeur minnu kan ka taa gouverneur minnu si sera préfet minnu Amara citi n ko Ala k'an bɔ nin de kɔnɔ baara bɛ Asimi ninnu bolo nin bɛɛ sɛgɛsɛgɛtɔ ka tila k'a ye politiki mɔgɔw olu caman fana kɛlen don k'u ka muru dɛsɛ ka bɛn ni nin ko ninnu ye baara b'an ka maaw bolo ne ye nin kuma in mɛn tile fila in na n taara an ka cɛkɔrɔbaw minnu bɛ banantu la olu ka fura dɔ ɲinini na u ko ko fisɔn n ko saba ko ko aw ka denmisɛnninw ninnu k'u bɛ ka baara kɛ ka ɲɛ ko nka k'u hakili t'u yɛrɛ la ko fanga ɲini fiɲɛ de wulilen don ko n'o y'a sɔrɔ u t'a kalama ko k'a f'u ye ko mɔgɔw bɛ fonctionnaire la olu fana bɛ k'u ka fonctionnaire ɲɔgɔnw ka tagali retraite ko ambassadeur poste du fɛn ninnu k'u k'a lajɛ maa minnu b'a baaraw kɛ u k'a d'olu ma jamana tɔgɔ kama parce que n'i ye maa sugu dɔ bila ka t'i ka jamana représenter kɔ kan Amara e yɛrɛ de y'a kɛ dɛ donc sɔgɔmada in na anw b'a fɛ ka nin fɔ an ye mɔntɔgɔla ni cadeau fitinin di gouvernement an k'a to ten k'i fo k'i wale ɲuman dɔn maa minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ k'a bɛɛ lajɛlen fo
an y'a fɔ yan ko kunun ko min ye kɛnɛya lajɛba ye n'a fɔra o ma ko états généraux yaasa ka se ka kɛnɛyaso ɲɛnɛmaw sɔrɔ furakɛli ka se ka kɛ ka ɲɛ premier ministre ale y'o baaraw daminɛli baara kɛ kunun ko CICB la n'o ye général de division Ablaye Mayiga ye kurumo karili kɛnɛ ka sa min ye jamana ɲɛmaa ye Asimi Goita ale ka laɲini de ye nin ye ko ka nin baara in kɛ kɛnɛya ko ta nasira fɛ ko sabula ko foyi tɛ kɛnɛya bɔ an ka jamana kɔnɔ min ye baarakɛlaw ye olu minnu sigira nin kɛnɛ ka sa n'o o ye santé kɛnɛya maaw ye olu y'a ko ɲɛmaya ta k'a di an ka minisiri kɔrɔ ma n'o o ye Tarawele Fatumata Nafo ye ale ka se ka baaraw kɛ lajɛ in kɛnɛ ka sa a yera k'a fɔ ko min ye ko la belebeleba ye mun ye o ye k'a fɔ bi kɛnɛya yɛrɛ baaraw bɛ kɛ minɛn minnu na kɛnɛya kɔrɔ minnu b'an fɛ yen fɛɛrɛ ka sigi sen kan o ɲumanw bɛ se ka sɔrɔ cogo min adamadenw ni de bɛ lahinɛ yɔrɔw adamadenw furakɛ yɔrɔw adamadenw bɛ sɔrɔ kɛnɛ minnu kan ka se ka baaraw kɛ kɛnɛya ko ta nasira la olu fana ka kɛ maa mafalenw ye fɛɛrɛ ni dabaliw ka sɔrɔ yaasa maaw dugudenw ka laɲini ye min ye kɛnɛya ko la u bɛ se ka sigi sen kan cogo min na Nafo a y'a yira k'a fɔ n'o ye docteur Nafo ye ko baaraw kɛra Mali kɔnɔ minnu kɔni ka ɲi kosɛbɛ ko nka ko fo an ka baaraw jɔnforo an k'olu bɔ jɔnya waleyaw ta bolo la ka fɛɛrɛ sigi sen kan kɛnɛya ko la maaw bɛ se ka kɛnɛya ɲɛnɛma sɔrɔ cogo min na min ye mara kamabɔli ye o ni kɛnɛya fana kan ka taa ɲɔgɔn fɛ Amara marabolow kɔnɔna na ka kɛnɛyasow sigi kɛnɛyaso ɲɛnɛmaw minnu fana bɛ se ka kɛ dɔgɔtɔrɔ ɲɛnɛmaw bɛ sɔrɔ yen cogo min premier ministre kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko u sigilen don k'u ka jaabiw kɔnɔ jaabi minnu bɛna n'a to an ka kɛnɛya bolofaraw n'an ka kɛnɛya taacogo ka kɛ ni denmisɛnnin minnu bɛ faatu n'u bangera ye olu bɛ se ka dɔgɔya cogo min min ye denmisɛnninw bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min ka danaya don dɔgɔtɔrɔsow ni banabaatɔw ni banabaatɔ somɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kɛnɛya ni furakɛli ka kɛ sɔngɔla sɔngɔ min bɛ bɛn bɛɛ lajɛlen ma ko ale kɔni sigilen don k'o fɛɛrɛw kɔnɔ a ka kumakuncɛ la sa a y'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ k'i jija sa u ka se ka fɛɛrɛ sigi sen kan fɛɛrɛ min b'a to ni jamana yɛrɛ bɛ se ka lawaleyali kɛ u bɛna fɛn min sigi sen kan n'o ye kan ka lawaleya u ka musaka n'a fɛnw bɛɛ lajɛlen fɔ yaasa kɛnɛya a bɛ se ka falen cogo min na an ka jamana kɔnɔ sabula ko foyi o ti kɛnɛya bɔ o kɛnɛya ko hukumu kɔnɔna na Amara an bɛ taa Bafula bɛ k'aw fɛ yen n'an bɔra CICB la maa 500 bɛ ka ɲɔgɔn lajɛ kɛ o min na kɛnɛya ko ta nasira la Bafula bɛ olu kɔni ka dɔgɔtɔrɔso ale ye minɛn kura sɔrɔ koyi min ye ɲin furakɛ minɛn o tɛ nin ye sawa médecin chef a ko ko nin fusara koyi olu ka dɔgɔtɔrɔya yɛrɛ taa siraw fɛ sa ko nin kɔni ye fɛn caman ye min bɛna ɲɛ kosɛbɛ maa minnu bɛ ni bana ninnu bɛ olu la da kɔnɔ banaw ɲin banaw ɲin taradimiw ninnu bɛɛ lajɛlen na larawuli sa Bafula bɛ k'aw yɛrɛ fɛ yen a ko minɛn in o n'a minɛ ka ɲɛ sabula ni ɲɔgɔnna man ca togodaw la maa minnu bɛ ni ɲɔgɔnnaw sɔrɔ kuurikaw fɛ yen bingalikɛlaw olu b'u sɔn hali bi kucala ni kuuri ni ɲɔgɔn cɛ dɔgɔjɔ mobili dɔ kɔni u y'olu kɔni da u disi kan ntɛnɛn tɛmɛnen nɛgɛ kanɲɛ 6 waati ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 8 ma olu bɔra kuuri k'u b'u kunda kucala kan kibaruya minnu n'an y'a sɔrɔ ka bɔ kuurikadenw yɛrɛ yɔrɔ u ko mobili ninnu kɔni k'u y'u caman de jɔ koyi ka mugu ci sanfɛ n'a b'a fɔ ma nanzarakan na ko tir de sommation o waati kelen na o bɛ ka kɛ kuma min téléphone portable bɛ ka bɔ min ye maaw ye i ka kɔdi di an k'i ka wari bɛɛ cɛ ka bɔ a kɔnɔ k'a kanku o fana bɛ ka kɛ sira kelen kan ye bololaminɛw bɛ cɛ ka dɔw bolo cogo min na u y'a yira k'a fɔ ko nin sira in a kɛra sira ye bi min kɛlen don ka dugudenw jɔrɔ kosɛbɛ basigibaliya b'a ka olu ye nkamu da wa o fana ko sira in fana Amara a gidɔrɔn yɛrɛ fana man ɲi koyi a b'a fɔ yɔrɔ min na ko sɛfanda yɔrɔ n'o ye Nidepuli ye o caman dingɛw olu bɛ a fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ k'o bɛ bingalikɛla ninnu kɔni ka bingali nɔgɔyaw bolo nin y'a siɲɛ 2nan ye sa kalo tɛmɛnen ni nin kalo in maa minnu kɔni bɛ bɔ kuuri k'u kunda kucala kan k'u bɛ bin nin ja in ale kɔnɔna na Gao ni Ansongo cɛ donta mobili misɛnnin minnu bɛ yen olu fana bingɛra olu fana ka ko ye kubekaw fɛ yen Gabero commune kɔnɔna na kilomɛtiri 35 yanni ka se Gao dugu kɔnɔ dugudenw y'a yira sa k'a fɔ k'u y'u bɛɛ lajɛlen da u disi kan fɛn fɛn b'i bolo n'o ye nafamafɛn ye ka taa fara i ka musakaw kan u y'a bɛɛ lajɛlen minɛ u ko nin ko in kɔni nin kɛlen min ye Gawokaw ye olu ko k'olu na minibisi tali to yen ni sɔrɔdasiw ka escorte bɛ bɔ ni min ye u na tugu olu kɔ ka taa u maamɔgɔw ka to olu ɲɛ Kayikaw fɛ yen donibatalaw ale ni maa minnu bɛ mobili boli kɛ maa 60 olu bɛ ka kalan kɛ siraba sariyaw olu kan
siraba ka sariya yɛrɛ bɛ sigi sen kan cogo min na waleya in kɛ kun ye sa ka se ka olu la faamuya o kow bɛɛ lajɛlen na an ka jamana kɔnɔ yaasa siraba ka kasara bɛ se ka dɔgɔya cogo min waleya in sigilen don sa anazɛri bolofara min bɛ kayikaw fɛ yen ale ni denmisɛnnin jɛkulu minnu bɛ yen n'o o ye bɛn bolilaw ye kayi olu ka lajɛ in bɛ ka ta ka ɲɛsin olu maaw ma amara cour suprême an bɛ taa ye min ye docteur Fatoma Teraye k'a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo ye procureur min bɛ yen o ye Mamadou Timbo ye Timbo i b'a dɔn k'a fɔ ko dunko juguya ni yuruguyurugu ale kɔni dɔgɔkun sigilen don ORTM maaw de taara sa ka taa ale ɲininka ale min ye procureur général ye cour suprême kɔnɔna na a ko balawu bɛ yen dɛ ko min ye dunko juguya ni yuruguyurugu k'a bɛ yen k'an ka jamana kɔnɔna na k'a daminɛ san 2021 na amara ka na se san 2024 ma ko min ye sefa wari miliyari 80 ye ko kɔni kumaniyara koyi kibaruya in a y'a di ORTM yɛrɛ de sanfɛ n'o ye télévision nationale ye k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Mamudu ye maa dogolen tɛ a ko min ye waliya in dunko juguya ni yuruguyurugu ye n'o ye miliyari 80 ye amara k'a bɛ tali kɛ fɛn minnu na o ye ka jamana ka sɔrɔw k'olu kumaniya ma jɔyɔrɔba bɛ maa minnu bolo sa ka se ka olu kɔni ka wariw k'olu bayɛlɛma ka jamana yɛrɛ ka nɔgɔya kɛ dɔw ye olu bɛ se cogo min na ka marché dɔw sɔrɔ n'o ye sugubulonw ye ka tila ka jɛ maaw fɛ maa minnu n'olu ye jamana yɛrɛ nafolo bɛɛ lajɛlen cɛ k'a k'u kun ka taa n'a ye ka soge Timo ko maaw ko don nataw la sa minnu ye nin waleya ninnu kɛ amara san wɛrɛ k'u sigi n'a ye k'u bɛna na kiiri u y'a yira sa k'a fɔ ko maa 40 o de bɛ waleya in na ministre kɔrɔ transition kɔnɔna na olu ye maa 11 ye minnu bɛ ko in na Timo ko k'olu ye nin fɛɛrɛ ninnu ni jateminɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ nin waati in kɔnɔna na ko bi ko ale yɛrɛ hakili latigɛlen ko sabula ko maa si tɛ yen min bɛ sariya sanfɛ Mali la maa bɛ yen k'i ye wari dun i bɛ wele i bɛ ɲininka i dalakan na wa i ka kiiri bɛ kɛ ko wa ko ministre kɔrɔ 11 ale ni fasoden baarakɛla n'o ye gouvernement yɛrɛ baarakɛla maa 40 ye k'u labɛn dɛ ko san wɛrɛ k'u ka kiiri na sigi procureur ko fana ko min ye kiiri bulon min bɛna na sigi ko k'a fɔ ko maaw b'a fɔ ko kiiri bɛ mɛn ko nin tɛ mɛn han nin tɛ bila ka suma kɛ dɛ ko sabula ɲɛmaaw kɛlen don ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa san wɛrɛ sariya kura minnu sigira fɛɛrɛ minnu sigidɔrɔ sen kan min ye cour suprême yɛrɛ ni cour constitutionnelle ye olu sariya kura minnu sigira n'o y'u ka loi organique kuraw ye amara maa tɛna na mɛn kaso la tuguni wa nin bɛɛ kɛrɛfɛ jɛkulu dɔ fana sigilen don i ka kiiri kɛra ko wari foyi t'i bolo olu bɛ t'i ka i sɛgɛsɛgɛ b'a bɛɛ lajɛlen minɛ ka taa mara ye n'Ala sɔnna ma olu fana ye musaka minnu sɔrɔ ka baara n'u ka wulikajɔ kɔnɔna na an n'o da maaw tulo kan wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa n'o ye baro kɛlɛtigi ye a ko nin waati laban in na min ye wolomasiri tabaw ye u ye wulikajɔ kɛ jamana fan caman fɛ décembre kalo tile 15 pankurun wulila Bamanciwale Njugawale kɛbaw kun kɛlen don k'u ka mobili dɔ jɔ sa ka minɛnw k'o kɔnɔ Jabali ale kɛɲɛ ka yan fan fɛ ani Nampala u ye o mugujugu mobili in kɔni dasi ni avion ye min ye décembre kalo tile 16 u ye gosili wɛrɛ kɛ tuguni ka ɲɛsin mobili ma mobili min tun bɛ ka minɛnw ta n'o ye maramafɛnw ye ale ni taji T-City mafuruna na Bamanciwale kɛba maa 3 tun b'o kɔnɔ olu fatura o ko senfɛ min ye décembre kalo tile 16 ye Pankuru ye gosili wɛrɛ kɛ tuguni ka ɲɛsin mobili ma mobili min tun bɛ labɛn Zanga fanfɛla la o décembre kalo tile 16 kelen san 2024 Songo n'o o ye ɲɔnɔ marabolo ye Bamanciwale Njugawale kɛbaw kun kɛlen don k'u ka jɛkulu dɔ sigi sen kan yɔrɔ dɔ la n'o y'u ka base dɔ ye yen fana armée a ye yen fana gosi wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ko sa ko a b'a ɲini dugudenw fɛ k'u hakili latigɛ Bamanciwale Njugawale kɛbaw o ɲinini ani k'u ka kow bɛɛ lajɛlen ban k'o bɛ sen na baro kɛlɛtigi ale ka sɛbɛn ye nin ye amara a kun ɲininen don an bɛɛ fɛ k'an ka taa an ka bugunatigɛw di ko yaasa olu bɛ se ka don cogo min na an ka pisiw la min ye baara in ye a kun kan ka kun fori décembre kalo ale tile 15 a bɔr'o la k'a bila avril kalo tile 15 la san 2025 ko yaasa jama fanba bɛ se ka t'i sen don a ko la cogo min na maaw wulilen don k'u jɔ caman tun bɛ yen olu tun ma se ka baara in kɛ kimɛliw kɛlen bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa ka kɛ ni jamanadenw ka wulikajɔ ye ko bɛɛ lajɛlen k'i senfa yanni avril kalo ale tile 15 cɛ sa ka se ka u ka bugunatigɛ n'o y'u ka carte d'identité ni n'a ye ko kunnafoniw bɛɛ lajɛlen di u ka telefɔni tɔgɔ ka sɛbɛn n'o ye amara an b'a fɔ tare joliba tele ko kalo 6 o bɛna na d'u ma u bɛ se ka dayɛlɛ cogo min aki maaw y'a yira sa k'a fɔ k'u ye joliba tele maaw lamɛn u n'u ye sigikafɔw kɛ
o fana kɔfɛ min ye maa mafalenw caman ye olu ye kibaruya duw kɛ waleya dɔw kɛra tile 2 in na o taara olu jimi sira fɛ kosɛbɛ hakilisigi ni basigi kɔnɔna na Aki ye lamɛnli caman kɛ wulikajɔw ni cɛsiriw kɛra kunnafonidila dogolenw fɛ ale ni maa mafalenw wɛrɛw minnu m'u ta kɛ ni telelabɔ ni ɲangarilatigɛ ni communiqué ni déclaration ba ye Aki yɛrɛ a yɛrɛ ko nin waati in na an ka nin minɛ an k'an jija kalo 6 ni Ala sɔnna ma min ye Joliba Tele bɛ nana dayɛlɛ Joliba Tele baarakɛlaw k'u fana fo a ɲɛma k'a fo u ka ko faamuya ko ɲuman na Musa Temine an b'a fo Amara ne ye kunnafonidila ye ka jɔrɔ a ka baarakɛyɔrɔ la n famana ka Musa Temine ɲɔgɔnna ye kabini nin ko in daminɛna a tiɲɛ yɛrɛ la fo ka hinɛ donna bɔka bin tɛ bɔka bin ye wulikajɔ tɛ wulikajɔ ye a se ye fɛn o fɛn ye a ma mikoro ta dɛ a ma yɛrɛ yira kɛ a ma maa neni sɔnɔgɔya kɔnɔna na a se bɛ fɛn o fɛn na Musa Temine Jeliba TV la an b'a fo a bɛ misali bɔ han Amara ni i bolo bɛ fɛn ɲima da kana tufa dɛ n'o tɛ i bolo bɛ to a la dɔngɔnɔkɛ k'a ni hɔrɔnya a ye min bila ɲɛfɛ i b'o dɔn wa olu baarakɛlaw olu taayɔrɔ maa 40 ni kɔ denbayatigiw hakilila tigɛlen waati min na k'a fɔ ko i bɛ ka ko dɔ sɔrɔ Musa Temine y'o faamu an b'a fo a ka cɛsiri n'a ka timinadiya la n b'a dɔn k'a fɔ Jeliba kɔnɔna na denmisɛnnin minnu bɛ yen u bɛ baara min kɛ maa caman bɛ yen u dayirimɛ bɛ nin ko in na an b'u fo min ye Iba Konare yɛrɛ k'a yɛrɛ fo a yɛrɛ ka hakili ɲuman na an bɛ dugawu kɛ Amara kalo 6 in a ka ɲi dɛ nka an b'a fɔ ɲɛmaaw ye an bolo 2 b'an kɔ hali bi an bolo 2 b'an kɔ baarakɛla denmisɛnnin mun bɛ Joliba la olu kama an b'a ɲini u fɛ u k'a lajɛ hali bi an ma jɔn dɛ nka an b'a ɲini u fɛ Joliba ye anw de ta ye anw kunnafonidilaw de ta don an bɛɛ bɛ se ka taa baara kɛ sini ni sinikɛnɛ a ka ɲɛ a ka k'an sago ye an n'o laseliw fana kɛ u ye min tɛna fɔ mikoro la nka nin waati in na an nin diyara an ye nin ka fisa n'a datuguli ye kunnafonidi gafe n'i b'a fɛ ka journaliste fa mikoro tigɛ a la n'i y'o kɛ kɔni i y'a fa c'est n'a t'i ye a t'i dɔn a t'i lamɛn maa bɛɛ lajɛlen bɛ ɲinɛ a kɔ Musa Temine an b'a fɔ Joliba kɔnɔna na yan Jeliba Tele kalo 6 Ala ka timɛko ɲuman da n'u bɛɛ lajɛlen ma Ala ka a ko tɔ bɛɛ lajɛlen nɔgɔya minnu ye wulikajɔ k'a la an tɛna n'a bɛɛ tɔgɔ fɔ an y'a ye baara kɛra cogo min n'an kun y'a daminɛ ta Amara a kun tɛ datugu nka halisa an ka hakili bila dusu ye ka baara kɛ n'o ye a b'an bɔ ko caman na an bɛ ɲɔgɔn faamuya baaraw bɛ se ka kɛ Gawokaw fɛ yen Amara bɛ ne fa bi Amara Gawokaw fɛ yen u kɛlen don ka fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan commune de Soni Alibert kɔnɔna na anw n'a ɲɔgɔn ko minnu bɛ muso dɛmɛ waati min na sa na a lajɔlen don min ye ni a y'a yɛrɛ sɔrɔ an bɛ den an fana b'a minɛ ka kusi don a la ka to ka biberon d'a ma ka cucu kɛ n'a ye ko maa minnu bɛna ko wa n'o ye Amara k'olu fana bɛna donbolo sɔrɔ o kana ɲinɛ n kɔ dɛ n yɛrɛ bɛ dɔ la yan walima de e dɔgɔnin fitinin n ko ne de b'a ko ne de b'a labɛn k'a bila ka taa ekɔli la waleya in k'a kɛ kun ye sa cɛlakaw u fana ka musow dɛmɛ kuma tɛ kuma min na ni muso ni a lajɔlen don ani ni denw b'a bolo kuma min na ni den fitinin don kuma dɔw la kɔkɛ ka k'a kɛrɛfɛ k'a bɛrɛbɛrɛ k'a lanisɔndiya den ka dumuni kow la den ka feerebɔ kow la waleya in a kɛ kun ye sa cɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ nin baara ɲuman in kɛ sa ka se ka olu lakodɔn k'olu fana dɛmɛ a sigira sen ka sa jɛkulu fɛ jɛkulu minnu n'o ye Adicom ye ale ni G4 Viano ka taa se CMC ma ani Save the Children k'u ye nin kɛ yaasa sa min ye TLMC Soni Albert ani Intilit olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sa maaw bɛ se ka kɛ USAID ale fana kɛlen don ka dɛmɛ kɛ ko cɛ minnu ye cɛw ye n'u b'u hakili to musow la waati min na ni u bɛ nin degun ninnu ni nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Amara n'an bɔra yen an bɛ taa Kati Manu Kone fo ni ale ye Kati kan dagatigiba ye a n'a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen k'u ni sɔgɔma nka an tɛ taa ale ka kan kɔnɔ dɛ an bɛ kan kɔnɔna contourner ka tɛmɛ Lampani na pewu k'a kɛ komi n'a sɔrɔ an bɛ taa Pinana Darabo ka so polisiso min bɛ yen o de ye Hɛrɛmakɔnɔ polisiso ye
u y'u bolo da banbanci wale ni juguya wale kɛbaa dɔw kan min ye commissaire principal Bakari El Keita ye a n'a ka danga n'o o ye Alassane Traoré ye o ye n yɛrɛ balimakɛ ye olu de bɛ Kati hɛrɛma kɔnɔ polisiso kɔnɔna ka baara kɛ min ye décembre kalo tile 9 min ye bandi ba 4 Kati ninnu ka ka fiɲɛ tigɛ bɛɛ lajɛlen na marafa b'u bolo sunzulu b'u bolo u bɛ maaw dasi cogo min u b'u walo ten moto taxi tigiw u b'u bɛɛ lajɛlen don ɲɔgɔn na olu yɛrɛ ka yɔrɔ kɔnɔna na sa u ye wuli ka jɔ kɛ u ko a baara ta dɛ an ka wuli k'an jɔ koyi n'an ma wuli k'an jɔ nin ye an ka jo kɛtɔ ye jalaki ye an yɛrɛ ɲɛna koyi amara o de hukumu kɔnɔna na sa sɛgɛsɛgɛlikɛlaw olu bilala k'u ka wuli ka jɔ kɛ wuli ka jɔ in hukumu kɔnɔna na u ye Kati fa bɛɛ lajɛlen jateminɛ sa o tuma na jɔnni de ye nin funankɛni ninnu ye n'olu kɛlen ka sunɔgɔ tigɛ Kati bɛɛ la tan don o don suɲɛli don o don bingali min ye commissaire ye n'o o ye Jakite ye Bakari a ko k'u ka mɔmɔliw senfɛ sa u taara du dɔ kɔnɔna na ka don yen sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ u taara sɔrɔ min ye muru BC ka taa se cannabis o carton 12 ma ale ni kiribikiribi fɛn wɛrɛw tablette min bɛ n'o marqué Logicom ye ka taa se BC 3 ma min ye muru o 5 b'u u bolo a bɛ fɔ min ma ko tenayi o fana tun bɛ u bolo amara ninnu ɲɛ i ɲɛ wa aye i ka moto i b'a fili o busan b'u bolo n'a jiginni kan a bɛ k'i ɲɛna ko diɲɛ tununi la polisiw dun wulilen don k'u jɔ bi ko fɛn min ye tolérance zéro ye ka ɲɛsin banbancikɛlaw ma maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min jaabi ɲuman bɛ se ka sɔrɔ cogo min olu ka ɲɛmaaw n'o o ye polisi directeur ba ye général de brigade de police Sulemani Traoré ale n'a ka ministre n'o ye Dawudi ye u ko ko fo u ka maaw ka wuli k'u jɔ de bandiya ni banbanciya ale ni kati gɛlɛya ni bingali jugu f'a ka kɛ maaw ma sugo ye o de la sa o wulikajɔ hukumu kɔnɔna na Dawudu n'a ka ɲɛmaa n'o ye polisi ɲɛmaa ye olu ye nin kibaruya in fɔ polisiw ɲɛna a mɛnna o wulikajɔ la o de la sa ninnu taar'u bolo la ninnu ka katikaw fɛ yen denmisɛnnin minnu don amara ninnu kɔni ye funankɛninw ye k'u ɲɛ tana de ye dɔrɔgu ye n'u y'u fa o la a olu ko da bɛ mɔgɔ tɔw ye sunatu ye dɛ Kati sow kɔnɔna kɔkɔkaw fɛ yen u ye du dɔ ta ye bandiya in u b'a bɛɛ lajɛlen kɛ sa nka olu tun t'a dɔn k'a fɔ ko Keita n'a ka maaw bɛ munumunu salo la ye olu de taara sa ka taa bɔ u kan kalo in tile 9 u kɛlen ka u bɛɛ lajɛlen wele ka taa don u ka sow kɔnɔ kelen b'a la o tɔgɔ ko DS san 25 SK o ye SC o ye san 24 ye MK san 20 amara a bɛɛ lajɛlen filɛ nin koyi AKM o ye san 24 ye u bɛɛ lajɛlen bilara nin waati na ka taa kiiri tigilamaw olu fɛ yen yaasa u ka se ka t'u ɲɛfɔ polisi ɲɛmaaw u ye foli ta ka ɲɛsin ninnu ma sa ko k'u fo u ka baara la min ye polisilakaw ye an b'u yɛrɛ fo cɛsiri ni timinandiya la don o don yaasa ka se ka jugumankɛlaw k'olu senbɔ an sen na sɔgɔmada in na ta an b'o jɔ yan k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn maa maa k'u sɔgɔlen nana Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ Atlantakaw fo bi sɔgɔmada in na Amara ani Beijing ka taa se ala dugu in tɔgɔ filɛ Guangzhou tiɲɛ yɛrɛ la Amara ja an fɛlen don Guangzhou dɛ